Salamu alaikum, Balma Mali, on m'a fait Barkada, Balmagani, au Dengedo, Amarasila, Cher. Billet mercredi 31 mai 2023. Balmao, Shogel Beka Fado, Tubabu, la communication. Balmao, Moura rapport in Kode Bako. Oubel la inin dorela. Orela Shogel. Ay turbo daka ay kuma don tubabu klola kabako do amena da aw kloka ani Burkina premier ministre fana ne ma dala abi ku be communiquer yo jien do ngodo Burkina premier ministre fana communiquer do ke kabako do palmo frafina be ka wulidi donc ay vidéo a partager aka kerbla aka shemcha ka nga sherif ka fo chaque sherif tiam ay dara kabako fratigi wala sherif ka son kabako frala fura minnu n'a ka ɲi banaba de ma tension diabète furudimi rendimi kɔdimi c'est vrai ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 k'an ka kutubu n'an ka waliw sɛku lasana kan n'a ye pele a bɛ segu wallahi n balimaw kabako bɛ lasana kan ne la don min na n'a hakili b'a la a fɔra ko lasana kan ne ŋunana ko kow banna dɔgɔkun kelen bɛ k'a ka daga a taara ka bɔ an la ko b'a fɛn fɛn mana gɛlɛya Bamako wuli bɛ kɛ ka sɛku sɛgɛrɛ anw ye fɛn min y'ala an b'a dɔn n'an ye lasana kanɛ fo an bɛ Sɛki Sala fo Kani Jalo ale de fa ye Sɛku Dawuda Kani Jalo fo yan fo Tobakura wallahi maɲumanw b'an ka jamana la morikɛ Sɛki Sala a tɛ une semaine kɛ Mali la ni mɔgɔ minnu mago b'a ka numéro la inbox la an bɛ se k'a di aw ma donc n'an ye Sɛki Sala fo an bɛ Amadou Kani Jalo fo yan fo Dile ka famille Kani Jalo la ka bɛɛ fo vraiment o kɛra ne Amara Sila fɛ o tɛmɛlen kɔ ka Segu autorité morale fo k'an ka mouvement victoire et gloire président ba Segu Tunkara balimaw walayi tiɲɛ bɛ anw ka mouvement kɔnɔ victoire et gloire ka Kidi Lajɔ fo ka Mas fo ka esi y'a faamu Sako fo Jalakɔrɔji a n'a ka cɛdenw k'an ka Gabonkaw Modi ka Pɛnsobakaw Samayana Basi fana an ka base bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka ca Togokaw u ka ca quoi donc o de siratigɛ la an bɛna don an ka video a kɔnɔna la balimaw ala ye Mali sɔn premier ministre la premier ministre min n'a kɛlen bɛ ka diɲɛ mɔgɔ dabali ban ka diɲɛ mɔgɔ kamana gan balimaw i ye fɛn fin i y'a ɲagami cogo cogo fɛn jɛman na ka na yira Shogɛl la a b'a mɔntɔn ka finman ani jɛman bɔ ɲɔgɔn na wallahi i ni fɛɛrɛ fɛn fɛn nana k'i bɛ farafinna ɲagami i b'a sɔrɔ Shogɛl sigilen a ɲɛ b'a bɛɛ la a b'a fɛɛrɛ bɛɛ tan k'a bila kɛrɛfɛ aw ma ye o de senfɛ ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Mali fanga bin ka Asimi ka fanga tiɲɛ o bɛ mun de kɛ o premier ministre man ɲi premier ministre y'a don ta objectif ye parce que o b'a dɔn Shogɛl bɛ jɔda min na n'ale taara ko in a kuma bɛ na caya quoi o b'a dɔn tubabu bɛ siran Shogɛl ɲɛ ka se degré min ma o de la i bɛ wulu fatɔ caman ye wo ci la nka sigilen a ye discours dɔ kɛ kunasini ani kunun balimaw a ye mura siɲɛ k'a y'a da kɛnɛ kan ko nin communication de bɛ tubabu dabali ban parce que n'ale communiquera dɔrɔn tubabu bɛ girin k'a fɔ cɛ k'an ka nin janfa bila an ka nin plan bila an bɛ ka nin plan min kɛ ko cɛkɔrɔba ye nin fana ye tuguni don o don tubabu de bɛ sigi n'u ko k'u bɛ fɛɛrɛ dɔ labɛn ni Shogɛl y'i da maga la tubabu b'a fɔ k'an ka nin bila ko cɛkɔrɔba in k'a ye nin fɛɛrɛ ye o de la a bɛ ka politicien dɔw su ani fasoden jugu dɔw a ye wuli Shogɛl kɔ il faut que a ka taa parce que a b'u kunna n'ale taara dɔrɔn fanga in bɛ tomber quoi mais ni ala ni kɛra sɔnna Shogɛl tɛ taa inshallah ani Asimi u bɛ ɲɔgɔn minɛ wa transition u b'a laban ɲɔgɔn fɛ ni ala ni kɛra sɔnna a ma kuma ala ɲinama o de senfɛ mura situation na Shogɛl y'i da don a la a ko k'a b'a kalama k'u bɛ ka laɲini dɔ de kɛ o de la n'i kɛra premier ministre histoire dɔn dɛ jamanaw sigi cogo jamanaw mara cogo siyaw nana na cogo min na i jija i k'a dɔn o de la Shogɛl ɲɔgɔn sɔrɔ man di i b'a ye a ko mura situation in ko n'i y'a ta k'a lajɛ tubabu bɛ mankanci fɛn fɛn la u bɛ ka forontoli fɛn fɛn kɛ balimaw u bɛ laɲini dɔ de kɔ sisan bi n'i y'a ye maliyɛn bɛɛ bɛ ka transition soutenir aw b'a dɔn a ko kelen pe
kana ɲini yɔrɔ jan o ko kelen kama maliyɛn sɔnna ka diɲɛ fɛn bɛɛ muɲu an y'an embargo muɲu o y'an ka armée de maliyɛn kun jigi tigɛlen don a ka armée la 2012 u ko k'anw ka armée ye fugari ye ko dusu t'an kɔnɔ ko ni kɛlɛ kɛra k'o b'u don désert ko armée bɛ replier k'u y'an tigɛ an ka sarasiw la la fo dɔw ye dɔnkili da mali sarasiw mali armée la dɔw ko ko tuma bɛɛ k'anw ka armée de b'an kɔ di Choguel y'o de faamu k'u bɛ fɛ ka na Mura situation na ka na an dute an ka armée la ka sɔrɔ bi n'i y'a ye mɔgɔw bɛ Asimi fɛ u bɛ Choguel fɛ u bɛ Sadio ninnu fɛ a sababu y'an ka armée de parce que a yera bi ko ja ko tubabuw bɛ baara min kɛ ka film tourner kɛlɛ kɔnɔna la ka Hollywood cinéma tourner ko ja Mali armée bɛ sa la opération Serval u ye nali min kɛ ka bombardement min kɛ France 2 documentaire dɔ k'a kan pour que k'a yira ko France armée fɔrilen don ja Mali bɛ se fɛn na min to ye Mali ta tɛ documentaire yɛrɛ Mali ta ye réalité de n balimaw Mali ye kabako dɔw yira farafinna armée la a ma deli ka kɛ quoi armée min bɛ kɛlɛ a bɛ ka kɛlɛ a bɛ ka former a bɛ ka kɛlɛ kɛ a bɛ ka minɛn san a bɛ ka territoire libérer simultanément embargo binna kan o bɛɛ la a bɛ équiper diɲɛ kɔnɔ i tɛ nin ɲɔgɔn sɔrɔ armée kunda ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ nin événement bɛɛ bɛ ka kɛ armée min na donc an sɔnna an ka armée ye an jigi sigira armée min taara sɔgɔmada kɛlɛ k'i sigi Tessit de la zone des 3 frontières n kun y'a dɔn an kun na ko yen tɛ se ka maîtriser quoi ko djihadiste qualité sugu bɛɛ bɛ armée taara Tessit minɛ sɔgɔmada kɛlɛ a b'a kalama o armée Mura rapport Choguel ko k'u bɛ ka an la douter de an ka bana o armée an jigila ka tigɛ a ka fɔ ko ja k'anw tɛ se foyi fagali la musow ni denmisɛnninw ko ka bin musow kan k'anw ka armée a tɛ se terroriste fagala a tɛ se est-ce que i y'a faamu djihadiste fagala a bɛ se ka bin musow ni denmisɛnninw kan donc ko objectif ye k'an la douter k'an tigɛ an ka armée la montée en puissance min bɛ ka kɛ sababu ye maliyɛn bɛɛ bɛ ka Mali soutenir bi ka Mali armée ka sankɔrɔ ta ka kɛ transition fɛ anw bɛɛ kɛra transition fɛ armée de kama aw bɛ fɛ ko armée image de tiɲɛ n'o armée image tiɲɛna o ye fanga tiɲɛnen de bi n'i ko ko courant ko maliyɛn bɛɛ b'a fɔ ko courant ko y'an tɔɔrɔ n'i ko ko baara tɛ yen dɔw bɛ se k'a f'i ye ko chômage bɛ yen n'i ko balo da ka gɛlɛn dɔw bɛ se k'a f'i ye ko balo da ka gɛlɛn mais n'i ko ko armée maliyɛn bɛ ɲinɛ nin bɛɛ kɔ sarasiw kanu kama don o don n'a y'a mɛn an tulo la k'an ka hélicoptère ko budududu k'an ka hélicoptère ye fagali kɛ k'an ka force spéciale tigɛna k'an ka char n'an ka blindés ye kabako da terroriste kan balimaw gɛlɛya o gɛlɛya b'an kan bilahi a bɛɛ bɛ ban balimaw bɛ kuma dɔ f'i ye hali n'i bɛ sɔrɔmu juru de la sɔrɔmu de gulonnen b'i la k'i bɛ sigara la k'i ye maliyɛn yɛrɛ n'a fɔra k'i ka armée bɛ ka tagama terroriste kan u ye 100 personnes faga nin yɔrɔ la balimaw bilahi i bɛ ɲinɛ i ka bana kɔ i ka bana bɛ kɛnɛya minute damadɔ donc Choguel ko k'u bɛ k'an la douter de an ka ban an ka armée ye a ka fɔ k'an ka armée ye bingannikɛla armée de k'an ka armée est-ce que i y'a faamu ko u tɛ se kɛlɛ la donc o kun ye mun ye n'u y'an ka armée tɔgɔ cɛ anw yɛrɛ jigila ka tigɛ an ka armée la i n'a fɔ 2012 an kun jigi tigɛra anw balimaw an bɛna mun de kɛ u bɛ sɔrɔ ka na ni armée wɛrɛ de ye ka na ni est-ce que i y'a faamu jamana wɛrɛ sarasiw ye olu kana Mali sarasiw sécuriser parce que ko Mali sarasiw tɛ se an bɛ bin mɔgɔw kan an bɛ population civile de protéger ka armée yɛrɛ ni population civile bila ɲɔgɔn na o ye jamana kun cilen de u ka fɛɛrɛ de filɛ nin ye Choguel de filɛ k'a démasquer ta nin cogo la k'u bɛ fɛ ka an ka armée tɔgɔ cɛ population ka tigɛ armée la population ka bɔ fanga in kɔ parce que ni population tigɛra armée la dɔrɔn fanga tɛ yen donc an ɲɛ bɛ u ka scénario la wa donc Choguel filɛ ka nin de démasquer ka bɛlɛ de kɛ u ɲimiyɔrɔ la n balimaw Choguel ko sinon ko n'i ye Mura ta k'a lajɛ san 10 Mura bɛ terroriste bolo su man di tile man di denmisɛnninw bɛ sa i ka minɛnw bɛ bɔsi la i obligé len ka jaga de di terroriste ma ko mais ko o san 10 kɔnɔ k'an ma deli ka ko n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ si ma deli ka droit ko kuma fɔ yen ko sisan de k'u bɛ wele ni droit de l'homme ko ye ko tuma k'u kun t'a dɔn ko Mura tun bɛ djihadiste ka embargo kunna Choguel ko ninnu ye Mali janfa bila ko tɛ k'u ye ko dɔ kɛ Indelimane tubabu k'olu bɛ Mali fɛ k'u b'an dɛmɛ u taara kan de jɔ Indelimane ka kan jɔ k'a ban k'i ban ka forage kɛ kan kɔnɔ k'i ban ka kɔlɔn kɛ kan kɔnɔ pour que minɔgɔ k'an ka sarasiw minɛ an ka sarasiw n'olu bɔra k'u bɛ taa ji ɲini u bɔtɔ
u ka satellite bɛ sanfɛ n'u ka bɛ u b'an ka coordonnées di terroriste ma u taa misika daw ɲɛ u y'an ka cɛ baden de bɔrɔntɔ Indeliman Sogɛli y'o de fɔ ko ka kan jɔ k'a dabɔ a kama ji ni minɔgɔ jiko tanya ani minɔgɔ u k'an ka sarasiw minɛ u bɔtɔ u ka tɔnbɛ k'u bɛ taa ji ɲini u ka tɔnbɛ an bɛ sikari kɔnɔ e balimaw tubabuw ye tiɲɛni kɛ bilahi u ye tiɲɛni kɛ donc i b'a ye k'a fɔ o de senfɛ Sogɛli filɛ ka u ka janfa da kɛnɛ kan ne ye kuma min fɔ Sogɛli seginna a kan a seginna n ka analyse kan ko k'u ye chef de u y'an ka sarasi minnu tɔgɔ cité u ka rapportw la Sogɛli ko k'a dabɔ kun de ye ko ka u lasiran ka u bagabaga ka kɛlɛ est-ce qu'il y'a faamu sarasiw yɛrɛ dama u ka commencer ka ɲɔgɔn janfa quoi donc dɔw k'a fɔ ninnu de tɔgɔ b'a la anw tɔgɔ t'a la n'o kɛra méfiance tɛna commencer ka don armée kɔnɔ ko nin plan bɛɛ faamuna n ye kuma kelen min fɔ ko maliyɛnw Sogɛli ko k'a ka armée soutenir k'a kana ka armée labila k'a ka cɛ ko armée cɛ ten ko Mali bɛna min labila ko peuple ko wa k'a ye wuli k'a ka armée soutenir ne ka analyse fɔlɔ la ne m'o kuma de fɔ n'u ka objectif ye c'est faire peur à nos militaires o ye chef de bataillon minnu incriminer pour que ko olu u ka bataillon kuturu k'u bɛɛ lasiran kɛlɛ a ka fɔ ko don n'a nataw la ko n'i tora ka kɛlɛ kɛ e bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kirisobaw ɲɛkɔrɔ Sogɛli ko k'a tɛ marché k'u ye plan min tigɛ k'an sigilen ɲɛ b'a la quoi ko yɛlɛko de don i b'a dɔn pour Sogɛli c'est un jeu d'enfant o bɛ ka stratégie fɛn fɛn kɛ a sigilen a ɲɛ bɛ a bɛɛ la bilahi a bɛ diplomatie dɔn a bɛ tubabuw dɔn o de la u bɛ siran a ɲɛ mais révélation min k'aw ye Faransi yɛrɛ k'i ka minɛn cɛ Faransi ni Mali ka fɔ ɲɔgɔn kɔ définitivement u taara fɔ CEDEAO de la est-ce que y'a faamu ko Asimi ninnu ka Sogɛli bila k'u b'u dɛmɛ mais Asimi ye hɔrɔn yɛrɛ bilahi Asimi ma sɔn ni tubabuw ko k'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bila i balan o tigi la bilahi i b'a sɔrɔ o de b'a ka faso fɛ donc o de la i b'a ye Faransi wulu fatɔ dɔw bɛ mankan ci la u bɛ ka foronto u bɛ ka wo ci o Sogɛli a tɛ sarasiw fɛ a bɛna sarasiw kɛ tan a bɛna don tan alors que olu ye président min soutenir n'o ye IBK ye o y'a si kɛ est-ce qu'il y'a faamu a n'a denkɛw ka u namaduna Mali wari la o ma se ka minɛn san o ma se ka kariya ka stratégie kɛ o ma se ka kariya Sogɛli bɛ ka tiɲɛ min fɔ k'a fɔ français ye k'a fɔ communauté internationale ye o ma se ka kariya k'o fɔ o de la ni dɔw bɛ miiri yanni tiɲɛ wuli cɛ u kan k'u datugu quoi e ni Ala cɛ e bɛ Faransi e ka kuma bɛ mun kɛ Sogɛli la ka t'i sigi manamana kan fɔ la i tɛ maloya n'o ka sɔrɔ ye hɔrɔn ye aw ni Karimu photo tun bɛ ye wa aw ni Karimu photo tun bɛ ye n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra cɛ i kɛra muso ye n'i bilala Sogɛli kɔ a bɛɛ n'Ala cɛ Ala b'i tigɛ a kɔlɔn kɔnɔ parce que faso kanu de b'a la faso in b'a dusukun de la a ma ɲina tile kelen M5 martyrs ka hakilina n'u ka kumakan kɔ Sogɛli kɛlen ka nin discours ba kɛ wa a bɛ na nin discours Sogɛli y'a faamu bi n'a ma bɔ ka kuma u bɛ fɛ ka nkalon nɔrɔ Mali armée la mɔgɔ tɛ se ka kɛ ka armée fɛ ka Sogɛli bɔ quoi ani Asimi ninnu Sogɛli ka discours foyi tɛ daminɛ n'a ma an ka sarasiw fo donc o de siratigɛ la a b'a ye k'a fɔ Sogɛli ye Faransi ka janfa da kɛnɛ kan ka Amérique ka janfa da kɛnɛ kan k'a yira an ka sarasiw la k'u k'u hakili tigɛ ko cɛ kelen a tɛ ɲininka kiiriso la cɛ kelen tɛ taa kiiriso la wa an ka sarasi si tɛ incriminer enquête la Burkina premier ministre fana ye discours dɔ kɛ qui restera dans les annales Apollinaire k'an b'a fo yan bi vraiment ni Sogɛli ka baara tagabolo ka ɲi Apollinaire de ko tubabuw de ye jamana ye k'u bɛna u yɛrɛ kɛ i teri ye i ka jamana bɛ ci u sigilen ɲɛna i ka kanw bɛ ci i ka dugu bɛ ci olu ko k'u y'i teri ye i b'a fɔ k'i bɛ maramafɛn san u fɛ o tɛ sɔn ka maramafɛn feere i ma n ko yanni nin cɛ n'a hakili b'a la Mali de la kan fɔ ko jamana caman bɛ k'i yɛrɛ kɛ Burkina teri ye ko mais en réalité olu de ye Burkina jugu ye olu de bɛ ka minɛn di terroriste ma ko wa ni Burkina ko k'a bɛ minɛn san u tɛ sɔn k'a dɔw taara a ye nin lamɛn ka ɲa dɛ k'a dɔw taara fɔ Burkina ka partenaire dɔ ye ko Ala kama k'u kana minɛn feere Burkina ma ko ne ye minɛn feere Burkina ma k'a bɛ tiɲɛni kɛ
Ah, Apollinaire, tu vas tester à foyer ni communication ne quoi. Bon, communication n'a pas la choquelle les ni damne. Quand tu vas beaucoup takada, ça relève tellement d'un courage extraordinaire. Quand tu vas coucher pour frapper ta, balmo débat c'est ganigere. Burkina premier ministre de Flek ganigere. C'est un véritable héros. Amad Daouma est comment de fort qui restera encore dans les annales. Comment est mouné? Kale nana, kale ta yini nga bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko ni ko i bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ jamana tiɲɛ ko kɔnɔ minnu couleur ye kelen olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ minnu ka hakilina ye kelen minnu hakilina ye changement ye k'olu de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bon a b'a kalama fɛn min bɛ ka Mali sɛgɛn o ye o yɔrɔ de ye o yɔrɔ la chapeau vraiment est-ce qu'il y'a faamu o premier ministre burkinabé u bɛ ka baara kɛ nin kɛcogo min u kana fɔ k'u bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali la o de bɛ ka anw sɛgɛn parce que an b'a la k'an bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka kɛ changer mɔgɔ minnu ko changement kana kɛ ko i bɛ ka 2023 u ni faransi ka di a dɔw ko n'olu sara u kaburu cercueil ka don faransi aw ko k'an k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka évoluer minnu ye jamana ci 100 ans a tɛ se ka kɛ sa i b'a dɔn sɛgɛn o sɛgɛn bɛ jamana la o de bɛ ka kɛ o de bɛ Mali la bon Burkina olu y'o problème échappé parce que Apollinaire y'a fɔ k'a tɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu hakilina ye kelen u bɛ changement kɔ u ka risikanu ka bon ale bɛ baara kɛ ni o de ye wa Mali la o de kan ka kɛ sinon Choguel y'a tenté a kun b'o de la mais u bɛ ka baara gɛlɛya a bolo u bɛ ka baara gɛlɛya a bolo e ma ye n'u wulila dɔrɔn u bɛ a essayer ka tirer sur Choguel parce que u b'a dɔn n'u y'ale bɔ yen quoi Faransi b'a sago sɔrɔ mais ni Ala ni kira sɔnna Choguel ka ko bɛ Ala de bolo a tɛ mɔgɔ bolo quoi bilahi a tɛ mɔgɔ bolo ni Choguel sen bɛ dingɛ min da la n'a sen bɔ dingɛ in da la Mali tɛ dɛ farafinna bɛ coro an tɛ Ala deli a k'a sen bɔ dingɛ in da la donc Burkina premier ministre ye min fɔ Assimi a ye conseil ba de di Ala kama a ye baara kɛ ni nin parce qu'en voulant trop chercher à rassembler i bɛna i ka partenaire mɔgɔ minnu n'i y'a daminɛ i bɛ kɛ sababu ye k'olu kɛ den kɛrɛfɛ n'i y'olu kɛ den kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ n'an taara ɲɛfɛ tagalen ɲɛfɛ ni frustration olu gagne n'i tora k'i yɛlɛma i ti mɔgɔ ye wa partenaire minnu y'a daminɛ dɛ olu partenaire i b'a ye k'a fɔ olu de kariyalen don an kan ni Faransi ko k'a bɛ janfa kɛ ou bien ka intervention dɔ kɛ jamana kama i b'olu fɔlɔ de bɔlen ka taa u ni u joli de mais n'i ko k'i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu tubira kɔsa in na a caman tɛ fanga in fɛ dɛ a caman bɛ naɲini na dɛ wa ni fɛn ko k'a bɛ fanga sɔrɔ n'u kelen bɔra ou bien o den bɔra a ka tigɛ na Burkina ko k'olu t'a ɲini ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wa Mali la o de kan ka kɛ sinon premier ministre tun bɛ ka baara kɛ n'o base de ye n'an continuera n'o base ye mɔgɔ minnu hakili ye changement ye yɛlɛma ye olu de ka responsabiliser ko olu de ka a conduit wallahi révolution in échec tɛ k'a la mais dɔndɔni don quoi dɔndɔni don ni Ala ni kira sɔnna a bɛ ɲa donc Burkina premier ministre ni Choguel vraiment c'est des martyrs c'est des gens qui sont restés vraiment dans l'histoire donc ni ne tun bɛ n fɛ k'a da o tulo kan a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila sur chercheur